A ko n'a man jan dɔn an yɛrɛ la Boubacar k'i k'a dɔn dantɛmɛ wale ani kabako minnu bɛ kɛ jamana tɔw la a bara k'i dɛmɛ ni ka sura an ka jamana kɔnɔ i ko Dakan Boubacar nin kuma ninnu i kun b'a mɛn baroda de la nka min ye sisan ye Mali yɛrɛ kɔni janko Bamakɔ a danda an ka kɛwalew la bilen Boubacar k'i k'a dɔn nin jamakuluba in ninnu kelen bɛ ka so caman de ta Bakɔ Jikɔrɔni Boubacar Bakɔ Jikɔrɔni ani Kalabankɔrɔ Adikɛni i k'a dɔn polisiso min bɛ Bakɔ Jikɔrɔni o kɔni taara tɛgɛ da u kan k'u walaka ni ka bɔ mɔɔw ɲɛma Boubacar i b'a ye k'a fɔ ninnu ka ko ye mun ye cɛw b'a la musobaw la Boubacar i k'a dɔn u ko min ma a ye de gɔdɛgɛni ani musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar ani minnu ka baara ye ka cɛ ni cɛ ɲɛ jira walima ka cɛw ni musow ɲɛ jira o k'o de ma tubabukan na proxénétie Boubacar jamakuluba Bakɔ Jikɔrɔni i b'a ye polisiso min bɛ yen juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen nin ye réseau ba in Boubacar k'a dɔn cɛ tɛ muso tɛw a bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ɲɔgɔn kan i y'a dɔn n'olu kɔni jidira yɔrɔ min fɛn sugu bɛɛ bɛ kɛ yen furakisɛ juin Boubacar k'a dɔn kalobakalabako min ye minfɛn juguw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ munumunu na u ni ɲɔgɔn cɛ appartement fila u kɛlen bɛ k'u de louer u k'u nɔrɔ ɲɔgɔn na su kɔni mana k'u bi don ka bɔ la ɲɔgɔn kan Boubacar nin ko in a lawarala sigidalamaw kɔni ye jateminɛ kɛ olu kun dɔrɔla fo k'a fɔ k'a to ten nka sen Boubacar ko dɔ de nana kɛ min kɔni kɛra sababu ye ka ko in da kɛnɛ kan sabula npogotiginin dɔ a ko o de kɛra sababu ye min kɔni ye kɛwale cɛjugu in ye ni ka taa fɔ polisilakaw ye a ko sabula min kɔni ye ayiwa min ye sapeur pompier olu de nana dennin minɛ kare kɔnɔ o y'a sɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ joginen bɛ wa a jogina cɛ tɛ koyi a musoɲɔgɔn dɔ de filɛ k'a nɛgɛn ka yɛlɛ n'a ye sanfɛla la dennin ko k'ale san tan ni 7 ye ale tɛmɛtɔ muso in kɔni y'ale wele k'ale nɛgɛn a bɛ kuma dumanninw fɔ a ye ka don n'a ye fo so kɔnɔ ka da suwa ale i k'a dɔn a ko ale ma ko e ye muso ye ne ye muso ye i siranku ye jumɛn ye yalima ne bɛna mun kɛ e la Boubacar k'a dɔn a ɲɛ b'a la a bara ka buteli cɛjugu dɔ bɔ a b'i min a b'i kiribi ale farisogo tapa Batarama e yɛrɛ tɛ maa min dɔn i tugu k'o ka taa Boubacar a nana ko ale k'a ka fini bɔ ale ko mun fini bɔ ko kɛra a y'ale ka finiw sama ka bɔ a la Boubacar i k'a dɔn i bɛ miiri min na dɛ a sina k'o de ta k'ale sɛgɛrɛ kabini a b'ale mɔmɔ i k'a dɔn kabini sanfɛ fo senfa a b'a mɔmɔ cogo min a b'a mɔmɔ a laban na ka manajalanba dɔ ta o kɔni bɛ n'a fɔ ayiwa Bakarifin i ka misali ma ɲi segin a ye jɔn yɛlɛma a ye manajalanba dɔ ta o kɔni bɛ n'a fɔ Zangɛfi daba tun kɛra a y'o siri a cɛ la ka taa ka segin k'ale kan ale yɛrɛ kɔni kamana gwana i b'a fɔ ko tasuma de b'ale farikolo la ale kulela ka kule Boubacar a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn dɔ nana da kongo a bɛ u yɛrɛ dama ye o da yɛrɛlen ale kɔni bɔra sa ale bɛ kare kɔnɔ ale bɛ kasi ale bɛ kule basi kɔni bɛ suru o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn sapeur pompier mɔgɔw olu welela o de nana kɛ sababu ye ko in kɔni ka da kɛnɛ kan polisiw nana suru sigida in na u ye tɛgɛ da maa dama min kan cɛ tɛ muso tɛ walima muso tɛ Boubacar nin bɛɛ de tun bɛ yen i k'a dɔn u nana sokɔnɔnaw larouer ka taa sɔrɔ minfɛnjugu ani sisijugu o caman de kɔni bɛ munumunu ni ɲɔgɔn cɛ ani cɛ minnu bɛ yen ni olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn cɛw ni musow k'olu ɲɛ jira o de ye proxénété ye Boubacar nin réseau juguba in tɛgɛ dar'u ka Kalabankɔrɔ Adikɛni na